Balima Anyakuma, très urgent. Balima bien mardi 24 juin 2025. Anya information follow misro ko Bamachi wale maoula ka marfata Mali surasu contrôle dugu dobe ko konobugu ku tarakata Mali surasu kama yorola. Anya me ko Mali surasu be ka bara nyuman bake ayorola alaka a jabi nyuman bo ala anga soutien be armée malienne amena kuma Assimi Goïta fanaka takali mun kara Rusila. Mali amena révélation bado ke bi vidéo to de ko film terminé yananga tanya fait soutien à l'armée malienne. Ma mena do kelo malien belajelenga do wimene yaninga do débat konana mama ni abe feka mama debe feka Mali chi mama debe ka barajugu ke wala sa Mali ka chi ala ko tigi chi naga soro Assimi Goïta nganinge de ko Mali ka tanya fe ko Assimi Goïta nganinge de ko ka zone kele ko Assimi Goïta nganinge de ko ka Mali glan tien yere de kan ala ede masako masai ika Assimi to ankuna na asra be tien kan mena be galonka abe banguna chukuma ala ka banguna ti male be ka foko amina abana yara do flate temoka na Assimi Goïta be tien de kan ala ka barka do Assimina na Assimi be tien kan ala ka Assimi ke kalo yeleni mais na Assimi ban galon de kan ala kana to ada ala ka banguna ma were funa mama ne segu tungara bola ebola ne bola ma be bola mama de ngani ngen juguya be mami kono ka nyeshi malima ala ka tigi blaka ngani nge juguya dinge kono bela jere nga fo fana ko amina yara do flate temo kande ni halala kuma di ni yere wulu kuma di ni dambe tigi kuma di danga te fo te tiɲe de fora ala ka tiɲe tigi deme malien be ka fo ko amina ne bora kuma la sisan bena do détail là en tant que citoyen nyame ko Mali surasu ko ou attaquera vraiment ko konobugu marala ko mais ko surasu be ka résister ko surasu ko situation est sous contrôle anyo me antaro ni tiendu akara tien ngala galonyo anga soutien banga armée malienne gani ne Mali armée mbaw fe ala ka barka do la sisan amena kuma Mali sur amena kuma Assimi Goïta ka voyager ka Rusila ko Assimi Goïta tara Rusila ko projet baw signena ko nucléaire civil ko Mali ni Rusila o signé Poutine Assimi Goïta kaya reçoit ko Vladimir Poutine risuga président tay Assimi Goïta reçoit uye bara uye nyongonyew ke uye baraw ke malien ambe do ala kana fenke malien de sila ambe do anga jamana yi Assimi Goïta kata Rusila ne segu tungara bora ka video do ke ngo surasu ga fereke ka afoko Assimi ka fanga bla yana ka sigingana chaman bora segu tungara be fega nan déstabilisation ne te ka déstabilisation ga de Assimi Goïta ma coup d'état de kana kalama fila e kuyi et puis ne be kuma mun fana fo ne nga dalu be di ne mangalon teke ne te déstabilisateur de depuis Assimi Goïta ma do okol la ne be depuis Assimi Goïta ma do okol la depuis Assimi Goïta ma do jardin d'enfant na ne be ka Mali défend ni nye Mali janfa ala ikan libu malien bengena ne be ka Mali janfa wa Mali ta Assimi sagani wulu ni jakuma mun ngula ko Mali Assimi de wulu kungo yubulu olu sike moko kala wulila na Assimi borani moko wara na wa fo ko de fana nyokonte o moko do ben quoi awa ne to moko yi ne be tien de ko ne te machi ko Assimi jugo atene kono ne tala dili alaka ni Assimina ne ko ati shedi ina fo nya fo ibeka ma chikomi ko ibeka tese chikomi nyo kele ne fo Assimi ma anyi ibeka kele fefe na Assimi Goïta na beke awa Assimi Goïta tale mu fla Rusila aya osi akala be jedro abeta Rusila bena bloku dro de ke Poutine ma fongo Poutine tande mede walai ko étoile le ciel te dira malien be ga kuma ina mais c'est très important ne do ya nga video damene frode Assimi Goïta tise ka Mali jo mesigi kuma inga Assimi Goïta tese bi a tese sini mesigi kuma inga a tese kumina adamade ni tana soso ala ti baraka duila adamade ni janfa ke ala ti baraka duila adamade ta kuma kan bato ala ti baraka du tigila o jogo jugu saba bebe Assimi Goïta la o jogo jugu saba tege adamade machila ko ala ka baraka duila Assimi kume tien ka 2022 wakati mina Assimi était le président le plus puissant du monde. Dieu présenté comme un combat Assimi Goïta nya puissance la mondiale mais Mounya Mangoya a commencé à do janfa de la. On dit Assimi ka Assimi ou
Assimi mon kele aka ko bi chogo jumebi ate buluka jola ate brigamboli la awatisi awani surasu na obi se aye fere kaka faka Assimi ka fanga bla. Je dis et je le répète, ni me ka foni ngani jugura de ni mogo de be ka pousser ka mblala ou be ni me ka foni ngani jugura de ala nyabe be ngani la. Je n'ai jamais trahi mon pays. Ate fone dengena ki faye Mali janfa. D'abord ne be ka Mali armée soutenir. Je suis parmi les premiers Maliens qui be armée malienne soutenir. Les kelima nga jamana janfa awanti Mali janfa. Ni maye Mali janfa Assimi de Mali janfa ka kumakan janfa ka constitution janfa ka charte de transition janfa ka ere dalakan ka ibanka dalakan bateau. Atalen fle Moscou ni a chien jola beta Moscou. Et Poutine ya je Poutine e Burkina Poutine e fenge farnin di Burkina kauma ka deme sugu be ka engrais ni fond di Burkina Niger ma fendi Malima. Assimi Goïta malo bagatore tara Poutine fi. Poutine fana te mogola malo yaw. Poutine be beri soi. Poutine e mogo mina malo yaw oye Macron di. Poutine kente Macron fe Poutine modugo mogola. Mais maoma Ali Alassane Ouattara tara Poutine ba iri soi kanya. Mo fa yana de. Ali Alassane Ouattara tara Poutine ba iri soi. Poutine n'est pas Poutine te mogoga Poutine ni bebe coopération ke. Chinois fana beti. Voilà. Ntendado et puis ka fo malien be kuma kele fana fo malien ngena. Ame oro mina ko bi. Munu be ka bobbi. Munu mena kuma do fo malien bela jele ngena. Munu me panga pruti la. Ah segu tungara ate Mali fe adonta abota me kuma kele ndron fo ngena. Ni Macron yu labi. Tabeta Assimi Goïta kele bi. Ne se vous tournez avec Goulouki Fara, Kassimi défend contre Macron. Ne ga kuma ne ma fo ay Assimi Fara, ne ma fo aya mene, ne ko aya boué de atissé, ni ourane tchatissé. Mbe segi kuma ika, mbe segaka, mbe bitati foka daka. Wallah atissé. A benin ala tchemu Assimi Goïta atissé. A barka tala. A vision tala projet tala aben panga pour tu drone ga betara irisu fe saka taka photo ba tani Poutine drone ka Malien bloqué 50 dirhams projet et brigu be ka dana Assimi se ka ke Pierre Goïta na te ni ka ke mensonge ere chiengli Assimi Goïta be ni ka ke mensonge bi abe Pierre dad la fambe anga dugu be ka ci baba ci wale mo be ka gagner aw de la ka ne sigu tungara ka kam faso janfa depuis ala kaneda net le kelema Mali janfa a vidéo te a kuma kan te ko ne faso janfa e bi se ka fo ko segu tungara e karsa deme kunu aya kele bi o ne ke chogo de ne te tugu mo ko saka de ne campagne présidentielle ke IBK ne bora Amérique ka ta Mali ka ta campagne ke IBK ne ay IBK srabla ne IBK bla Assimi tene to atene na ne fate ne bate atisedi ni Malien mu yo horonyo ka boni korane ko Assimi bisi me boni korane ni mambo ni Malien mi kale korane la ni man kala la koro konte halala di awana Assimi Goïta na ye Mali sauver aka fone ma ko tout kare kuna atise fe ma ne be ka kuma mu fo mogo ba o klobene la mama yi tana soso ala te barka douila c'est la pire vérité e ma chokora bu sigire to e karsa ta tiena ayo aska bo korodo folo anga mogo ba bu sigile to ne mona mamuso ni mogere bulugoyi ne mamuso la modeli billahi tallahi ne na o chamante kelende aw chama mona u chama be o mona bolon fela o de la u te nyuma ni jugumando ne ma motende ne ga idigasyon na o chama tati kilengi a chama be a jaw be u mona fani ba o bolo fa be galon tege ba be galon tege ni den wala o galon tege la deni o den qualité chama de be o be réseau ka o te doro o bolo ko galon de be mo balu bon ame molo an galona ame molo ya nambara la ame molo ya janfala ne be segu to karabe sayaf sani janfai billahi nti janfa ke nti Mali janfa abe munu bolo ko Assimi ye Mali abo e ma do ba fo ha e bi se ka play faso contrôle la ha Assimi Goïta a wulu ala wulu be réfléchir na mo do yiko e saka be paka pour ti la fambe se ko tokara te Mali fe o yet kele de fokoyi de ni domina ne ngo France mana Mali deme a wulu kele onde bora ka wowonchi ka budunu ni balata bo ga sora do ma video ke damine quoi ne be nga kele la bila côté de pas au chama be kule la réseau ka de pe au be kushi do se ku tungara be ka Mali ko kele ke awane ka ligne droite di mbe sigaka Mali suraso na yaw sigi de ko Assimi mena Mali sauver na o ma fere ke ka Assimi la sigi ga fana ka debla
aw ka na ni fasoden ɲumanw fara ɲɔgɔn kan aw ka belle cerveau bɔ kaso la aw ka worosu poivron bɔ kaso la aw ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka yafa ɲɔgɔn ma a ye jamana jumɛn jɔlen ko jamana kɔnɔdenw ma sigi ka fɔ kɛ ko k'i bolo di ɲɔgɔn ma a y'o jamana jumɛn diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ dɔ de ye mɔgɔ dɔw kɛlɛ ko karisa kelen de sira ko militaire kelen de sera ka jamana sauver ou bien ko karisa ko ni clan dɔrɔn de jamana sauver a ye jamana jumɛn jɔlen ni clan ye a ye jamana jumɛn jɔlen ni famille ye a ye jamana jumɛn jɔlen ni corruption ye Assimi Goïta zon e bɛ taa Poutine fɛ ko Poutine kɛ dɛmɛ e ka mɔgɔ bɛ ka miliyariw suɲɛ e bɛ ka sungurubaw ta k'olu promotion kɛ ko Ala ka barika don e la kuma e kuma ka Ala ye mɔkɛ de ya Assimi Goïta bolo ko Ala y'a mɔkɛ de koyi oh Assimi bolo ko Ala y'a mɔkɛ de Ala t'i mɔkɛ koyi ne ye kuma in fɔ ne bɛ sigi kuma in kan moi je n'ai pas peur de te le dire i tɛ se bi i tɛ se sini awa ne y'a fɔ de Mali sɔrɔsiw n'a Assimi Goïta n'a y'a tɔn kunna a tɛ se n'a sera k'a fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ a tɛ se a bɛ se ka dɔ de kɛ a bɛ dɔɔnin kɛ maa ti se de a y'a tana de sɔsɔ e m'a ye cɛkɔrɔba b'a fɔ ko karisa ta tiɲɛna ko bɛ ko la n'i y'a kɛ bamanan na ko bɛ ko la n'i y'a kɛ maraka la ko bɛ ko la n'i y'a kɛ an danbe kɔnɔ cɛkɔrɔba de bɛ sigilen to ko karisa ta tiɲɛna ko c'est fini aw an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ wa karisa ta tiɲɛna i b'a mɛn cɛkɔrɔbaw de da awa ne mɔna cɛkɔrɔba de bolo ne mɔna n fa ani n fa ba n mamuso ni mɔkɛ ne mɔna olu de bolo awa maa ta tiɲɛ ko bɛ kɔ ko min na n'i tana de sɔsɔ ne bɛ ka kuma min fɔ ne bɛ ka halala kuma de fɔ ne bɛ ka yɛrɛwolo kuma de fɔ ne bɛ ka danbetigi kuma de fɔ awa halalaw ni yɛrɛwolo ni danbetigi denw b'a dɔn ne bɛ ka kuma min fɔ nin ɲamaden tɛ se ka nin kuma faamuya c'est la pure vérité que je vous dis je n'ai rien contre Assimi hein ça je vous dis ça aujourd'hui n tɛ ala deli aw k'a faga n tɛ ala deli aw ka nin kala n ko a ka bɔ yen de a tɛ se i ka bɔ yen tɛ se a bɛ jamana déplacer n'o ye jɔn ye qui est plus déstabilisé e bɛna coup d'état kɛ ka na kɛ suɲɛni ye e bɛna coup d'état kɛ ka na kɛ sungurutigɛ ye e bɛna coup d'état kɛ ka na kɛ yuruguyurugu ye e bɛna coup d'état kɛ ka na kɛ maliyɛnw kɛlɛli ye ka fasoden ɲumanw kɛlɛ ka den ɲumanw kɛlɛ ka denkolonw promotion kɛ ka violence créer mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ rapɛrɛw bɛ ka taa faga kare kun na bi parce que e ka mɔgɔw de bɛ ka bɔ ka violence ko kɛ hali n'i y'a ye Makafeli in fagara dɔwɛrɛ tɛ dɛ Biton Kulubali in bɔra ka menace de mort kɛ Biton Kulubali ani fɛngɛ comment on appelle crimo galontigɛla den olu de bɔra bi olu de bɔra ka menace de mort kɛ Assimi Goïta ka depuis Assimi Goïta ka vidéo mani kiri kara galontigɛla denw bɔra ka don menace de mort la fagali daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na o ma taa cɛ faga parce que mɔgɔw bolo kojugu tɛ o maliyɛnw bɛ tila ka maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn faga daminɛ kari kɔnɔ parce que injustice dan de don fanga tɛ injustice kɛlɛ o fanga man ka to yen. C'est la vérité que je dis et je le répète. J'ai dit la même chose à IBK. Mais la comment faut. Cɛkɔrɔbaw de bɛ sigilen to ko karisa ta tiɲɛna karisa ta tiɲɛna dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'i y'i tana sɔsɔ cɛbakɔrɔba tana sɔsɔ fo k'i sa i tɛ kɛ foyi ye awa Assimi y'a tana de sɔsɔ tana sɔsɔ ye jumɛn de ye Assimi kale diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a tɛ Mali constitution violer k'a tɛ charte de transition violer k'a tɛ Mali janfa a ye kalekan saba fɛn fɛn kɛ a y'a bɛɛ sɔsɔ a y'a bɛɛ sɔsɔ maa minnu fana y'a dɛmɛ kunu a y'olu bɛɛ kɛlɛ bi o tɛ tana sɔsɔ ye a ye mɔgɔ jumɛn ye e taara e y'i ka commando bila ka taga guerre gagner e ka jamana ni jamana dɔw guerre kɛ e ye sɔrɔsi minnu bila ka taa gagner guerre la o sɔrɔsiw nalen e y'o officiers ta k'o falen lakuru dɔw la k'olu ka taga olu remplacer a ye aw ni Ala na kira cɛ est-ce que hali tubabukan na hali bamanankan na on dit on ne change pas une équipe qui gagne. Assimi Goïta an bɛɛ bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo wagati min na diɲɛ bɛɛ kulela ko Assimi Goïta mun y'a bila kɔfɛ a ye musoko gu ta ka suɲɛni gu ta ka yuruguyurugu gu ta k'o nege don a yɛrɛ la suɲɛni yuruguyurugu nanbara janfa k'o ta k'o don a yɛrɛ vɛni na depuis o kɛra don min na a ka ko bɛ cogo jumɛn bi depuis a donna suɲɛni na a donna nkalontigɛ la Assimi Goïta donna nkalontigɛ la don min na a donna suɲɛni na don min na a ka fanga bɛ cogo jumɛn bi a ye bɔ kan jaabi Assimi kununama na bilama quelle est la différence kunu ani fasoden ɲumanw de tun bɛ baara kɛ bɛn de cerveau tun bɛ yen sogɛliw tun bɛ yen depuis olu bɛɛ kɛlɛ k'o bɛɛ janfa ka nkalon dɔrɔn mɔgɔw la ka mɔgɔw image nɔgɔ a bɛ fɛ o malangolo qualité ka to an ka jamana kunna et vous voulez que le pays la tombe c'est à vous de juger ne bɛ ka kuma fɔ jɔn bɛ se ka ne sɔsɔ ne bɛ kuma in fɔ n bɛ segin a kan walayi ni Assimi Goïta kisi Ala yɛrɛ tɛ sɔn a ka ɲɛ a bolo fana mais Ala bɛ Mali sauver dɛ n b'o fɔ an na Mali tɛ bi wallahi Mali tɛ bi awa Mali tɛ Assimi Goïta ye Assimi bɛ dégager Mali bɛ avancer un point de trait an y'o de sɔrɔ k'o fɔ a bɛɛ lajɛlen na
malien minnu bɛ faransi italie espagne angleterre amérique canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger mɔgɔ kunkolo ni bɔra a b'o digi a sɛbɛnna ko 16 corps promo a bɛ ne ka corps promo don urgent n'a urgent don 10 euros bɛ na o y'aw yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone a n'u tɔgɔ m'u ka carte kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bara 1 euro 99 cents 2 euros 200 dɔrɔn aw k'an bɛn ciao ciao